وادعوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله واستجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرجرونا. فبالحق أنزلنا وبالحق ننزل. وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأنفال مدنية وآياتها 75 نزلت بعد البقرة. amina do sura mina Quran sura segina de fam ko suratul anfal bi segina do jigilila ne je fila na sanfe chuala do na ba do ko madina gado sura labon do ayambi wolof lan duru do ale manja ko subi kelema ba keleni keme flan binani ani saba harafu ba duru ani keme fla ani bi kononton ani kononton ajigira madina de. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم يسألونك مولا منو بينينغا الأنفال بينينغا نافرقو نينغالي باب وبينو أو نينغالي مو بينو منو مانا منو بينينغالي كلو بي نينغالي بابينو وبينينغالي كابو فيميما ufana be wana nyingali ba joni yanno ala kira sahaba rude nyingali nje uye joni nyinga muhammadu rasulullah uye nyingali ka bo fenju mayma tono min bisru kelela kabo kele tono ma chokrobaw ani demsem uga hagillaw ude foranongo badiri ka kele tono la bari demsen de kera atakan ka wuli ka jo ka jugu sogomina ni kele nga chukoroba u fana kumbe drapeau ngoro ni demsen ngo ko be salia u sembi sumaya chukoroba bina kula lu kera defense kunyoni kata nuko ko be awa sago ko dron awa chukoroba no mu telu ngata bon alakra kunyaje daga foko ay kelege mana ka kadudu fuye o kuma folenza o gelera chokoroba ko ala gram nga bare nga gele nu tay ko ciedo goni faali bi folo de la ngam fana mi joro mina ni an gunde awa akumi gelade ala ni jigin ko bonyo kona nam afo alamfalu kele tonon lillahi bi Allah ta'ala de ay foni mufradu ma kun nafalu bi fatil fay we tonode ani ganima ali ni mando nga kerengeren fende mando folo no lu jihadu ke tasuma de ko meji ngo jeni ngani mando nga kerengeren fende nafalu ali ni nafila tikle nafila mi jidili aw fo ma kun nafulu o fay sigri bi koli nam mutta ako abi ala de anaga kirai uluba don yoro me mana uja ala kira sallallahu alaihi wasallam ayat la uni nyonje ala sawa ka ubidda makin nam fattaqullah aisra alai wa asluhu zata bainakum asluhu
aka ɲali kɛ a ka ani ɲɔgɔn cɛ dungela ani ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnya a y'o dilan fɔɲɔgɔnya mana don ani ɲɔgɔn cɛ a y'o dilan bari ka sababu kɛ tuma dɔ la jɛ kɔnɔna na ɲɔgɔn faamubaliyaw bɛna a cɛla la a ye fɛɛrɛ kɛ a k'o dilan aw ni ɲɔgɔn cɛ a kana to fɔɲɔgɔnya in ka wara ni fɔɲɔgɔnya wara la mɔgɔ da bɛ don a la min da man ka don a la mɔgɔ sen bɛ taama la min man ka taama la a mɛnbaa bɛ caya o dun man ɲi naam a ye ala batu a n'a kira kamil ijimali wa tafsiliya ne aw kɛra limaniya jɔnw ye limaniya jɔn dafalenw olu de ye mɔgɔw ye n'u ye ala ko fo dusukun bɛ sin ka siran n'u ye ala ka ayaw kalan u kan a b'u jidi limaniya ye u b'u jigi sɛmɛ u ma kan ala ye mankutu duuru fo limana jɔnw ye nin yɔrɔ la tartibun aqaidiyun wa harakiyun wa jawarihiyun tugutugulen hakililaw b'a la farikolo ka lamalamaluw b'a la sunfɛnw ka lamalamaluw b'a la kumana mu'minina in nin mankutu in sabatira o la o jumɛn ye إذا ذكر الله وجلت قلوبهم ومن على فو ومن هكل من الجن على لا إكادون أدسكم بسرام على كبنيا على كلانجيا على كورتالي على كنيميا على كفسانديا أولو بنا دسرو لا يبين تدسرو لا ويبارا منهم كالا أمنا نوا إبوي أمامنا وبسرام فلانا إذا تلت عليهم آيات الله زارتهم إيمانا نوي على آية وكلا وبيدفروا كلمناكا كدفروا كبسكيكا كدفروا كفهميكا سبنا وعلى ربهم يتوكلون وبو جيدا علىكا جيدا علىكا وبيدسكون دلا nga ote ba sunfɛnw ka baara la de ka sunfɛnw ka baara dabila ko jigida ala kan a ye fɔ min ko tawakulu ani tawakkulu fɛn kelenw tɛ tawakkulu de ye k'i jigida ala kan nka sunfɛnw kɔni olu bɛ sababu in kɛ o ni gɛrɛsɛgɛ ɲini ko don a bɛ sɔrɔ sira o sira fɛ i b'o dilan ni sira ɲuman don i tɛ da de i bɛ wuli ka jo de kɛ ala kɛra ko cɛ ma ko a fereke k'i jigida ala kan bagan fereke i ka jigida ala kan ale kira ɲininka de ko la n ka bagan bila k'an jigida ala kan wa i bɛ n ka fereke de a ko i b'a fereke k'i jigida ala kan fereke donnen a la o tɛ jigida ala kan bali jigida ala kan tɛ sunfɛnw ka baara ye o ye dusukun ka baara de ye ŋuna silama bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jo kɛ halala ɲinini na ani silamɛya baaraw la nka ko kɔni ɲa n'a ɲabaliya wala ko to bɛɛ lajɛlen o b'o dɔn ala kan ni ala y'a kɛ cogo min naanina yuqimuna salata u bɛ sali jɔ duuruna u bɛ nafagali kɛ ka mini fɛn naani ala y'o d'u ma ni maa duuru ala y'o fɔ limana jɔn ma naam يؤمنون بسرجو بين فالك كمن فينا نانيو غرسغولا اكو تيلا مو او ما نيمان تيغو ولو تيغي ولو ديلي منا جوني تيني نيما ولو تاتي ويلي غوانساني اي اسلامدي ها ngoni islamode ayotere fo fayga kaayerede lahum darajatun daraja caman b'olu ye arijinana o ma yɔrɔ la ani yafa ani girisɛgɛ n'o ka ɲi ala ye kanima ninnu kɛ nin cogo la k'a sɔrɔ hali n'a ma diya dɔw ye
komi na ficomi ni mai ilabu kabu ka sokono ni tiɲɛ iga dɔn ko jamakulu kamini limana jɔnw na lugunye makan boli konbagaw de ala nin kɛcogo la kira boli makan o kuma diya sahaba dɔw ye ma kuma diya kira jɛɲɔgɔn dɔw ye nga o de daga di alakira la sallallahu alaihi wasallam nam yujadilunaka abu sufyan al-nabi min sham fa kharaja an-nabi wa ashabu yaqtamuha abu reda mana abu sufyan kuma ba galama chumi ale de nana ni marchandise chamay kabo syrian fambe shamian fambe alakira bora anaka sahabao kubitaw de kumbe qurayshikaw bora de kalama abu jali anaka makan armin ulu bora kubita la pasalije ay fo makon na firu abu sufyan nga sere bele ko al-ir iru nye sila jelento comme arabu do be ngodon o jigina kulu ko felafe kulu kisira ko abu jali ko sagi abana atara kata badri kenega badri kilen amaken rendez-vous ko cunade nam ubi sosiri nyonya tiɲɛla fɛn tɛmɛnenko ni tiɲɛ bangena a bi komi i n'a fɔ buku samade k'a toro saya ma k'a sɔrɔ olu ɲɛ u bɔselen dɔ e ka tuma tagasi ni ala bi aw layidu jamakolo fila dɔ la kelen na k'a fɔ o bi aw ye aw b'a nata k'a fɔ n ko ni dunke tana de bɛ ke aw ye naam an na ghayra zati shawkati k'a fɔ n ko ni dunke tana ko de bɛ kɛ aw ye ala b'a laɲini a ka tiɲɛ sabati n'a ka kɛlɛmaw ye ka kafiru kotige yalasa a na tiɲɛ sabati ka baatara ko nkalon ko tiɲɛ hali ni junubikɛlaw y'o kɔn tuma min ni aw b'a matlo mageni ɲini a yala ye jaabiri kɛ aw ye k'a fɔ ne bɛ aw dɛmɛ ni ba kelen ye mini malikaw la n'olu ye tugutugubaw ye alakira sallallahu alaihi wasallam a dɔn a ye duwawu kɛ alizamadu bin laswadi nam iblis nanuma kelen ga ɲɔgɔn ye ku sigiro mina iblis nana gaw yando ana sheikhun kabiru najdi ne cɛkɔrɔba ye ka bɔ najdi ko najdi ka dugu ka dayɛlɛ ko k'an bɛ dayɛlɛ ko ka dayɛlɛ ko nin kumakan filɛ cogo min a ye dayɛlɛ o ye dayɛlɛ a donna ko baasi tɛ o la ka sigi an bɛɛ bɛ hakilila kelen de la ni maa min ko ni ko k'a bɛ nin cɛ in juguya contre la ne dɛmɛ n b'a di a ye ne tɔɔrɔ kojugu naam tuma min n'o y'a ye naam o ko a ma joni a ko ne cɛkɔrɔba ye ka bɔ najidi ne ye aw ka dalajɛli mɛn ne y'a kanu n ka y'a kɛnɛ kan aw ti n daɲa kabini ne la hakilala naam hakilala kɔni o ko a ma i dɔn a donna ayiwa ko mana ko réunion dayɛlɛ a ko Muhammadu ko in don Muhammadu ko in a bɛna n bolo mada an ye ko bɛ kɛ yan nɔ an de sira la kɔfɛmɔgɔw commencera ka don a ka diinɛ na an dun b'a fɛ ka fu sira ko la wala an b'a kɛ cogo di dɔ bɛ yen ko Abul Butri o ko
أما أنا أكون نقولني فأرى أن تأخذ محمدا نبأي أكا محمد منا تحبسوا في بيت كابلا سودكونو قيدا أسيرلي تسدوا باب البيت كسوين دسوغو كدسوغو غير قوة فكا فين ترندرون لتوالا تلغون منها طعامه وشرابه أبي أكا منجي أنا كدومني فيلي أوفي حتى يهلك أكو سوين بيكا كنيجيني وبكا كفين بي أوتلي دمدونكوي أبنا ساو فسرق ذلك شيخ نجيب شكرا نجد كاين أقول لا قال بئس أكو أي وتاكل جمعين إن أصحابه أبي ميكو جولا برا أكا ماون يقتلون وبنا أوكلي كالابو قهرا جاء كوي لاوكا فقالوا سرق وكو كنا نجد كاين شنفودي فقال هشام بن عمرو كو إني رأى أن نباي أكا دوني على بعير نيامدو كان فتخرجوا كالابو أو نيونجي ولا يضركم ما كاتانا يفورو جان كيوارا كتا دوغو إنو ولا يضركم ما أتي صنع فينتي أو تورونا وباراي قال شيخ نجدي نجد كاين كو كوني هل فلو كفتاني تعبدون أو با سينزي كترو تشيدوما وقد توعوا أو كان نلمو تكرا مينكو تخرجوا إلى أبو لابو كترو أو تنما تفسدوا أبيتو لفنا تشان ألم ترى إلى هلاك أو نيتي أنين جاكادي چوكما أو نيتولا الإنسان أنين كل بلالي چوكمي فإن فعلتم ذلك ناو كبي يذهب أبيتاوا يستميل أبيتا ماودو دسكم مرا يسير بهم إلى أبيتا منولي كترو أوما كأو لابا كدوكو كنو قال أبو جهل أبو جالي كو إني أرى أن نبايي من كل بطن aka mina ligi kamini qabla bila jelenna kamini khurushi kawla kamalenna min dambe kan uko kamalen bila jelen son mbamrula min yetigeli kila bay ثم يضربونه uko fi ba gosi bi nin bamuri gosiligo kelenna إذا قتل na fara تفرق دمه ajoli bitla qabla nu yonche ولا أظن أن nete nin qabla bisigiya kamini hashimi dewna يقفون على no be se ko be quraishi bekele كلها udambe oba dia de yini وهو عمود dia yin ko ni konye ka no وقال إبليس iblis ko إنه agoni ne kanya ube hakilai فتفرقوا على ucharna o hakilai ne ga فأتى جبريل jibrna na ayala kira khibaru sallallahu noye بأن الله ani ka fala ajena yi boli la kada madina فلما كان الليل asra bagari ko ne labena ala kele me ga renga fe fila labe ala kira ya kele min an israil ala kira ko Khalid ibn Abi Talib ma ko na dan ndarula foyti suro ali re ko tala suddo ni ko alu na darula ka birfa kira ka birfa ni birala anga ni yeli manade kebe mamin go kubina fa ha ka fe kana darula ko birfa ni birila ani li manade ko gelende nga aliyu ya dafa ga ire sama kira ga birfa ni kono hala masika siga ko be ala ga boruga وقد أخذ abate ala unyumina فلم يرى منه عادا na masima ye gaminula ونكر على رؤوسهم ay buguri suru dala yasin galaf kada fa ashayna hum la yabsurun ala ga borakata قال لهم إنما na bal nanuma akwai ala be munando ko amika mamade kono akwai ko do borade abiga amoy madu ngulo be kera bugureta ko buguri fana ayu ngulo ko abbe buguri ko anga firlama buruna gado ya sala ali bin abi talib de be wala ikor gedum gona wondarudo donc wullasa awa ka godon ka fuku ba yoro nyini tara fami fe tara sira minu fe ha bi ka so godon bi ka yoro nyini awa uya nyini umai udesele alasa una na nyogo nyetuguni ko ni mami sira kana nayi ambe awa ni fe ndo tigima we na falo do da ko ni mami sira kana nayi ko bi dama Suraqat bin Malik gogo nibalaje o yaga so godon ona na kana kula ala grana bagarla awiye romi akoga bi gidi gadroma aga so chorono
ko abi gidin duguni kuma la sugana na sin dama do ko sobi choro Allah bana ga laydu ta kawti fenfo o masekuye quraishu gulla kasira nomina kata fo awa hirai kulwola alagrana abakar do na kulwo min gono asro alagrana abakar siddiq ube abakar folo do na kulwo gono abakar ye kulun laje nasur dinge minum bala ana dinge nu ngere folo ko kira ngono ay dinge minum surala ay ka do ki fara ka sur dinge nuna sak me dinge nun dola ay dinge nu medatu fo dinge gele ko kira ido alagara dona du kulwo ngono dinge gele min dora abakar siddiq ya se ngorna ke go dinge datu alagara ya kungulo da abakar senga sinoni alagara mina sallallahu alaihi wasallam sinon gonnana sadu nana kana abakar ki asena kira kungulo da alame seminga sabi kaki abakari na lama raduro kira ka sinobi cham ay alamina ka sakindai munyu awa masunga lama fo fundin de lamana ka no e bagay ka nyeji bo o de to na la gara sallam ala gara ko wole ko la kero akolu dirtu ku yenki ala gara bolo sino manda kinda ngaro mi dola kera ko na fo maje akbar bobo konnana quraishu nana wa yasuru ja ndalen fanan nana kana ga giseda kulwo ndala kada fando fe ka gisiba ga da fando fe ka gisiba ga da fando fe ka adabe ke gise dale ndufani sinanga ta o masunya la kata fanda eno ki bugu okayen qurashu ga lajil kilaw bi ga lajilu ke chogo bi ga lajilu ke o chogola ugata manse inkalon folon gogo awa ko bisunga e kulwo ngonore ko bisunga yeno bon kuma na osoro la gere kulwo na ugerele udana suru ndufani ndale me chogomi ayen dal ndale ga gise dale me chogomi uka bo uyere bolo ka fuka biri ay moke ulu bolo hakili ka bo ukabale mu yere la daka unana ga nojo ko ni nyeri ka koroni maamul siye ndale gese ko ka koroni maamul siye na gundo na be ningu be guruja utia lajil kala waga lajili mama chefo fotia anga to nyini bolle ga taje fe abagari ko ele nyida o nyida na awnu nyebu unu fa bela go tan abagari rek mina sira ngala gara ko ko kana sira ko tay wala chuwala utara kada ma'bad utara asro bagam bobulo abu ma'bad utara ko gono ni bagam ni bawan kelembeno o bawan ngori sherela o bawan masika awa takungola apasalengu na jalengu no gojugo gojja gojugo bula masaka takungola ba ummu ma'badi abagar sidiq nana ko amma ko be nonu de la ko nono tiande anga bam babu ma'badi tarana nga bambe ban kilin do tora yanno minya toya adisradi apasalengu gojugo abagar o je fala kray ala kray ko la bison anga birewa ala gara koyela ummu ma'badi bison uluka baga mirewa ummu ma'badi kogo ko nabi bamma ngon apasalendo adeselendo amasaka ta bagam fe na bi ga biri aywa abagare bagamina ala gara ko ay flendi na flendi ala gara bagam biri ko bismillah bagam biri ka biri ko abagare fulo gami abagare ammi ga konofa ala gara ere ammi ga konofa ko ibnu uraqat min bi israjala lay fana ya mi ka kono fa o tlale o ye flem fa ka di mo ma'badi ma ba abu ma'badi dale ako modo bora yanno shere la masabir ni unye dawe iba fo be mo bi nundo olu anga bande selen ya birde ni anono to fleni akone re ko me ka olde nyinu nya ki farambe muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam
وأكاد حبي فيه عن أم معبد حديث بالدر الساطع لمسه باليد على ذكره في قالب كل موحد بنتيجة نباتين فو على كذا نيرون دكان صلى الله عليه وسلم ما أسر لك تمي من ناسي ما لسمنا مدينة أسر مدينة كوا يا كبرامي كفوا لك راكو أبورا maka abisra la kana uluma o komu ubiga na chuko minna ikado ubiga dogo de kana okoso o mana sira tileni gelense madina ni maka je kilo kemenani ane mugando madina ni maka je kilo kemenani ne mugande bo yitle dama do ke siraina wa madina ka dongo do ubi yele yiruka ubi yele kuluka ubi yele soka ka ala kira sira laje yala ala kira bina watimi ala bina suma watu utadon wasirala sotigu be boro be gala gara saralaje utorola do be jirika o senega nyi agwa bolo da nyela tanu ako hada muhammad hada wallahi muhammad ko ne mamari madna gaw flengoro be min bolo tasabe min bolo miname min bolo ewa wie ewa fengda jiruni ewa kwa minam wigu go sinyona tala al badru alaina من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داي ويودن لدا كلا كراكم بناي كدنوفو صلى الله عليه وسلم ونسو جالي رولا وناني ونوتي باسي بالك سابق ابوكا كي على كرا كانو دي كما ويالا كرا ابا ويا بسم الله ابا مدنا نيمو منو بي لوكو كوا كتا جيغو لو فينو على كرا وايدي kwa nyomente fa innaha ma'mura ko nyame ko nyamara do ko yatwe ne akanga jingiro ma reba do kuma na alakira afa bena de madinai ya fam afa bena de madinai bena na ala yake nyomen tarab bidiro tarabbe yoro de ma asro nyamanto yoro benu ani qabru sokoro benu welu daki alakira ka misiri jora yende sallallahu alaihi wasallam hijira kuma sunyale ne fulani ka dawma wala na chama ba kono meme mo gali mana sawte nam kera ku ma makani madina je ko gono re mu ma wari ga ba ngoni bismillah wa egatu madasi yankuru bikal ladina nimma bidabalini kafaru minun gafiriyara yasibituka yana sauna yasabati kisiriyoro gele aqduluka walma nam walma gere fleki labo ayughrujuka nam wa egatu madasi yamkuru bikal ladina nimma bidabalini kafaru ما منهم غافريرا يسبتوك يلزوني سريكي سبت يرجلين أو يقتلوك ولو نفقا أو يخرجوك ولو نلبو مكا ويمكرون ولوبك دبلت لا ويمكر الله على فنبو أكا دبلت لا كسل لا والله على خير الماكرين دبلت لنا وبلا نماندو سرال كدبلتكي سرا كدبل لا nyafi ngo alati wele ko khairul makirina mo te fara ala to ba parce que makirina ngoro ulubi ga makiru minga ala yu saro de la kwa nam nuyanga yaw kala qur'an yaw kala alayhim qalu ubafo qad samina abadanye ni nyon chama me la nasha na kunyanja laqulna mithla hadha amana kumbe ni nyon fo nimage la sadil ma fulunga ziri dagande wa ikatumata si nimaganga ugo allah ala in kana hadha min qur'an ingera nale de sinye kabiru igafara kurunjigi anga kawasambe wali kana amma lilla zabai min doro gabu engara buna lonendo nadu bun harti ni mafo amma kuma nyonfo igma fere ni ngara ci ngana kata wala ما كان الله أقول مكي نقول لذابا كأتو ولا ما كان الله هذا كذا سرني بس كده هكلي سكدي هكلا سكدي كما ني أفن كما على وتو على كذا كما
yuko ka halakili to kira kama wama kana Allah ramake ulla zababai kasrulu bi afdil manaka ya fadilatullah kira ko basgi hakilati ke fem flabi ambulo ninne be awla mada ninne be awla la zabala valentina ngani nete nili manajo mbawla la zabala valentina nam munde be uye ne ala to la zabani bamuri e bolengo ani islamo bolengo kasro ulu ni ga kira uni islamo bali anil masjid kawa misrima no romalido ulu mage atigwede na awliya'uhu ulu mage atigwede ko donde kafirite misir tigede inna awliya'uhu in awliya'uhu ina awliya'uhu ode ina awliya'uhu oga abesili baw mage masi atigi mage masi falan sran jonde walakin akthar da tigi in awliya'uhu illa almuttaqun tigi sitala fulimena jon alan sran jon ini nafetu nam gaza uso jama uliti atigi otigi indo ma kana salatu yire gasalimage algaba sorola ufli fi ani tegerefo esalewa silama dina mago foete fuleri awa tegerela ay dina baragalando wede zikri dalaw da ugo zikri dalaw ko fule ani tegere ani ngoni silama mago foete nuna yawa ibiga ningi yere de do no to silama to nyini feo ay yoro site ko salama bo nyini ka ko agoge nam ay la zabanene ni fenyi tawi na ukira na boba akabi kafiriya innal ladina mu'minun kafaru no kafirara nobi uga nafuru nafati kira ka kelela yala zanu mu'bali kabala kaslama waji uba nafati kasagi alaban bige oluga nimsai kasagi ubu ya'ribu jinna walladhina mu'minun kafaru kafira ubu faranonga kadru jahannama mallara yalasa alna juguman faranfasiya kabasunu mamma abe jugumange ado dogan aba koganyele abe lajele aba ke jahannama la utigla mo ulu tigi ulu de mabuna newnye maulamine kafu mawuma minun kafiriyara abu sufyana nuka jama nu farala gabo kafiriya mani kira ka kelema wiyafa aku mafinna abati nu kona kaminu ka barawla ngalu sagina kana kelema abati mafulu kalladate minadi halakilila au kele wallah banna flanka fe fitnat nage badu bige badu belajele alai ay kafiru kele ya fam fogu fo dina bi khalas alai no farala gabo kafiriyama inna allah gado ala basirun yeli bado bima ni fenye no bara wa enta wallahu nganu kodo na gawali manama ayadon kafala alladhi awdi min ba'i ni'mal maula bi min ba'nya nagui ni'mal maula besli ba'nya nagui ni'mal ba'nya na ayadon annama kafo femi nayo tonosoro amana ke fenfe fa annakum sahu lanyi durnabi lillahi alai rasul ni kirai walazil qur'an lanyi durna keletono amana tla folo tumadola obe nudibatuke tumadola obe awa ajira kelegedewna man qatala qatilan falahu salabu niye mo'min fa o ka kelege mnay tay no fura obi bo ala tay ndela nitlali kera atigi bitlaga kan yoro da falen soro o ko fe mana note awani mayri ladami abitla sarra durude ya fam sarra duru
نعم. فالخمس يقسم 6 أقسام. قسم لله يصرف في الكعبة، والخمسة أقسام للنبي ولآله واليتامى والمساكين وابن السبيل. ولذلك قال بعض أئمة الأربعة، وقال الأئمة الأربعة إنه يقسم 5 أقسام فقط للخمسة المذكورين، وذكر الله لتعظيم، وهذا ما كان في زمنه. وما بعد وفاته فالخمس الذي كان يأخذ النبي يوضع في بيت المال يصرف في مسائل المسلمين، وهو كواحد منهم. بهذا قال الشافعي وقال مالك النظر في الإمام. نعم. بسم الله. ni sinyi surun dungewe abit la duruye abe kelendi yara kala mana ga sinyi surun dungewo sirfe jaga ti di mo minuma me sirfe minun te jaga mina abe tlanye duruna ndo uluma ala kala ni uluma nam ani yedimedden ani fandan ani tamadden ناو كرا ناو لمن يرى نالاي أني فهمي ناو جيجي أنا جوما ولمينيغا تامي ملكا ولا نكابا ولا فرنفسا دون يبادر دون بدو دون دي فرنفسا لكي چين نغالونجي دومي جمع كل فلان يوم قنبل يونا على سيبادو فمبلا جلنغا تمامي ni aw be ni tinti gungunye ni oga suru madina la olu be ni tinti ni oga jam madina la seremi na kumboro kama kumbe duguma kamina wala kata bayan fambe na kunye laidu nyogonya akumbe nyogon fungo nyogonya laidu la ngasa ala ya ufara nyonga yala sara na kokiri no go ingera mafulam baraki finyi no islam academy yala sam mana halaki no halakira kamo dalijeli mano kafir kinyi mana nyalamaya no nyalamaya ni limane yayi kamo dalijeli ma Allah taala menimbado doningeladu ekatu madagasi na ala be ijra ulula bika hum Allah fi manamika khalilan ni ala bu jiraila fi manamika sinora khalilan udoya ega mawdo ikibaranwe maw ni sojarano kumai na kunyu jiraila chamanye akumi jitoya akumi fonyongo kele konyula ala de kislike gabo jitoya ni fonyama igado ala dongelado ni disu dunge tumami na ala be awli mana jom fana jirawula na bu ujrawu fana la tumami na enyo ngombele nyonya aw nyekoro don nyeko mabi wala bla nyo abu aw doya wulu nyekoro yaqdi Allah amran fana ka farengana Allah taala yalla taala na ko kiri no kera barage fenyi be go sagi kadalama ya mo maudi godo no liman yara na jama kulu be nyonya ay sabati ayala gofo kachaya adulaw anani rubasuru ayala batu ana kira agana nyogon fongo wade no kira obi jito yade islam ko ngabinde anga nyogomina nan fora nyongo gamilla banga fongo anan fora nyongo ambisra aga dawla bibi wasbiru ay sabali inna Allah ala bi fara sabali bawga wala takunu ya sira kanaki kum ujuya ma minum bura min diyari gadugunu nawla fataran yire bonyala anna ni mawka yela ya busbiyana unde wasidun akoy ambita badri kadlomi ganyame fa jalu be dogulu da ana mawba me bisrani bogungu nyode
nam wasuduna be ballige sabilillah kabala kasrama wallahu Allah ta'ala aidun don la meleke bado bima ni fem bela jelenye ya'malun nubara wa e gato matasi ya shaytan ni iblisu ye masirlige lahum kafiru ye amalahum ga bana wala kullu farnya islamo ga binyonya ga wala ako la wajiba yawale ba bade lakum awi al-yawma bidoinna nannasi kamini mawla wa inni ne kinara da kan yarun ne garanti de lakum awi falamma ya yere ga suraqatu ibn malik o fanyi mawde kunyoy aka fari mana ale kunye ma dafalen suraqatu ibn malik nam falamma tumami ni jama kolo vela nyon ko mel nyonya malika jibrilu o yin sin bilisuma ko aba nyana mata ka tabla jahannama la agada ga jinyana manin to siyenno puluguti abolla adara alle be kafi ga kelenye a yere ke ko minabo manin fido ko suraqatu ibn maliki moy nyon soro ndon ale bolla ya genga desala ko sadaqatu ye chrétien sadaqatu ye chrétien usa ngene ko sadaqatu unana gana barawo sadaqatu sadaqatu ko ma chama mi kana nyin ganna nere ma ni ko don nam ne maga kelere ko ci barami ayo akamana gwanto ra kafiru la fu islamalengo do islamalengo unana donga fuko ja iblis de kundo nam asagina antonduluga ago ne bari lembe gabaw ga garanti koma ne nyebe fenna ne autoye gamini maligawla ne mesna alanya kananan halaki alai Allah da maka gelende ne ba donde nam mami minafiqu bafu ay mau ni bana bolu dusukuna mana ni hakila lafu lembolu dusukuna ni islamu ga dina yu negende obe ma ke me sababi bi ma bakelenga waman mu'min yatawakkalu jigida alaga ga do ala te masado fuiti sala mazakiri benanda ga barala walau la min ne kun yelige mami malaikatu malikaw be minanige mu'minina minum kafirara yuni do gosi anu ko wafu mai ninenge jenni kala ذلك ولا ذابين أسر لفين لقسم نيابولو يوكنا أي بارجو من جد يا سوما وأن الله ناكا دونكو على مجي نين دوني دونكي يوما وما فائل وفاعل فعل في نصب عن اللي فقبل نعم فائل ani fa'ali ani fa'ali urubina nisbatula yati bi blawnola atata atike fi ili yeble abiki fon fachola nam kamina wa fir'auna dunge ko Allah da jogo ya ani mu'minu min gonunye kafirara ni alaga ayawi ala yumina yuga junubu sawi ala seminti aledo agala zaba gajere ako o yangadan kada ga ko ala make yelema libaye nemala na yo nemi mauga mawir daga finyelema min wire mana ne ala hera min je kana to ga chende ay ire kana te kire ga kala juge ga chende na ala son dami ndima ay kala min ndima ay dina min ndima ay bonya min ndima kana chan ito bonya kono
ani ka do ko ala minin bado don geladu kelembe ko mina fir'auna la ka galada ani mu'minun gonu ye ngalan tigara ni ummaka ayawi anyu halaki nuka junubu ye ani fir'auna dunge utojila gelon gele kamini mandon galan tigara baula ubela jelengera deni jalawi bela juma ala yoro oy mawudi ma minun kafirira olu utel maniya ma minun ni elahi dunyara kaminu la kute flanga fudeme kasagi boga laidu ya fi kulli marratin sinu laidu ta sin la no leeru to la wala la lu udesra lanye imanu sorobe kelela ega mauchari no uluye minum bu ko fe ganu musalade ada wala ko fe mau na waju noyi ko na ma chuguro na ya usura tijari ana dana usura na ya usura na au usura bitla ko musala e ko tinya bolo masiti sira mebile nam imana sran maunye wajjan fanyi ika laidu keru katuro tigira moma aka sura filabe dama kaka adonina tike dogolare walaidu min gumbani yon janga jo tike dogola inna Allah ala la yuhibbul kha'inin ala de jamfanti ufe minum protora badri no lolu masa awa ninjigina ulira kana mo bisigiya minum gafirera utara ka anda igado ko ulu utanke nyende utita ka anda de waiduma ayfen labe kafiru ye kafiru nye nasera ko labe tamini sela nimbise kernina ay marfau kala aga tirelu chugoyaw don okuta menengo karate ay do karate wala demison aga nyini ga don ni karate don ikele misega matambo tina fako muriyara bolo tina fako marfaira bolo min be mone bo e karate de ibisega marfa tigina ga marfa ba mina ga jonai ayo islamay bo nyini salama denga o kele nyini ka don amma foko ko Allah be ne me kele kamale ay Allah be ne me yir defango ni kama salama Allah be ne me yir defan wati belajelena ko son ibe carte kala abogse ba kala kele numbe a be kala ga nyini kasi nam ribatil khayl kala kala fana ta do ne carte la do kele be kele tikele de wasi be o de ka ba mo ma wati be ku kele ko be carte do tan ye fana ma ayange do ni ayange kutuba fajar jamaa ni aywa we kama na gwanda luwe sare ngoy kama na gwanda te kana ukan be kana kele fe de gam kele fe de gam kudmi ya kutuba fajar lana sera yaro do lambo ambo nyefa inshallah nam ribatil khayr ni gamin su sirlila nam mana habsiha fi sabilillah nam ribatil khayr su siri ni ga ayero siri ala ka sala mana ayero ka jo islamai nam abe ala jigo masra noye ana wero jigo ani do wero min bolu jugoro o munafiqun yahudiyawi Allah ala autulu bedon nga ala bo bela jelendo ma fenfe jugo islamai ma ala ba bedon akini gandana dogolembe فما فيمي نا ونفقاتي كمن فيهم فلا على كسرلا وبو سرد دفالندي كان أوما أو وديهم دنيو دون عصف إلى نومي للا
السلم كذا سلهما وجنا إيرفنا كملي كداما وتوكل دوغني منسوق دوغا موكم دو يردو نام وتوكل إيكي جيدا علاقا إنه إيكادو الله تعالى على دي الذي من جلاك مغوي الذي دون جلاك ويريد نيا لاني أن يخدعوك وكي جنفا وإن حسبك إيكادو إيوسا الله يا الله تعالى دي والذي على دي مساي أيدك ناي اسمنتيا بنصره ناكا دمي وبالمؤمنين أني نلي من الجن وألف ala ye delili kɛ o dusukun ni ɲɔgɔn cɛ ni kun ye fɛn bɛɛ lajɛlen nafa waati fɛn min bɛ dugumakolo la a bɛɛ e kun tɛna delili kɛ o dusukun ni ɲɔgɔn cɛ ala de ye delili kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ arabukɛ ni dɔ denmisɛnnin fila ye ɲɔgɔn gosi o bɛ to koroke wele korokew bɛ n'o kɛ ɲɔgɔn kan olu bɛ to faw wele kabilaw bɛ na tile bɛ wuli u ni ɲɔgɔn cɛ a gɛrɛ dɔw bɛ bama san 40 n bɛ bolon tigi la n bɛ dugu tigi la n bɛ dugu sira tigi la o caman de tun b'o bolo ye silamɛ nana ka o ko bɛ ban ka delili don u ni ɲɔgɔn cɛ nam i k'a dɔn ala se masa don masa kiri bɛnnen don ya nabi mayi e wasa ye Allahu de ye ani wasa ye mɔgɔ fana wa hasibuka wa man i wasa ye mɔgɔ fana ye n'o tuguri ko kabini limaniya jɔnw na ala n'a ka jɔn ɲumanw de ye wasa don olu la jɔn ɲumanw n kɛra wasa ye ka da mun kan ala tɛ yan mais ka mɔgɔ bonya ala kama wala k'i jigi don mɔgɔ la ala kama o tɛ baasi ye o baasi foyi t'o la minnu y'a faamu ma fajari ni fajari cogo la fajari cogo in sabatilen don hasibuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin ala kɛra wasa ye ala ni limaniya jɔn ala ni limaniya jɔn k'olu wasa ye ala kɛra ka wasa ye olu ye k'olu bɛ ala kɛra wasa kɔ kelen hasibuka Allah wa man maa fana ka wasa ye ala ye ittaba'aka minal mu'minin maa min ye batu kabini limaniya jɔn e ni limaniya jɔn bɛɛ lajɛlen wasa ye ala de ye ni fajari cogo fila bɛɛ lajɛlen nana a bɛ ka ɲi nam ya anabi mai arjul mu'minina e ka limaniya jɔnw la su alal qitali kafiru kɛlɛlika in yakun isruna ni mugan kɛra minkum kabini aw la sabiruna n'o sabalilen don yaghlabu mi'atayn u bɛ 200 yaghlabu in takun mi'atun ni 100 kɛra minkum kabini aw la yaghlabu alfan u bɛ 100 yaghlabu kabini mɔgɔw la kafaru minnu kafiyara ka sababu kɛ kafiru mɔgɔw don n'u tɛ faamuyali kɛ sisan nɔ ala ye nɔgɔyali kɛ ka bɔ aw ma ala y'a dɔn ni banga k'a fɔ laafu bɛ aw la kafirikɛ dɔ ye nin kɛ donda ye ko ala kun y'an bila minɛn dɔ kɔnɔ ko 20 bɛ se 200 la ko 100 bɛ se 1000 na ko a y'a sɔrɔ ko an tɛ ten ko jaa ko a y'a sɔrɔ ko ala lafulen don ko kosɔn ko a y'o guruja ka minɛn wɛrɛ ta k'an bila o kɔnɔ ko nka halisa n'an y'an kɛ olu kan an n'a dɔn ko an tɛ yen fana a y'o ci silamɛ ɲɛmɔgɔ min ma Maroko o silamɛ ɲɛmɔgɔ in o y'a ka lettre jaabi kafiri min ye lettre sɛbɛn ka na a ye lettre jaabi a ko ala y'an bila minɛn fɔlɔ min na an bɛ yen koyi nga ala labana ka ko nɔgɔya an ma ka hinɛ an na adamaden yɛrɛ dara o khuluqal insan da'ifan bɛɛ lajɛlen lafilen don o tɛ anw kelen ye nga ni e ye ne ka lettre in kalan e n'a dɔn n'a y'a sɔrɔ aba ni an kɛra ɲɔgɔn na n'a lafilen dɔ bɛ n'a lafilen tɛ e kɔni n'a dɔn lettre taara di masakɛ ma masakɛ lettre dayɛlɛ ka lettre kalan a tilala lettre la yɔrɔ min dɔrɔn biɲɛ bɔra lettre in kɔnɔ ka sɔrɔ a ɲɛkiliw la k'a ɲɛ ci olu dɔw ka fisa ne jira kɛlɛ ma bɔ bilen
nam فإنكم مئة nikeme kera kamina awla no sabaliledo يغلبوا be مئتين keme fila yaghlibu فإنكم ni ألف bagelen kera kamina awla يغلبوا be ألفين ba fila yaghlibu ni ala gaji والله ere wasara ni magelen musira ma fila la wasara nam ala asabirina ala bi fara sabali bawga ما كان ni rola sa ma bi wala kamini quraish kan yama bawla badri keleke dem unna nani unyana melalen nuni ala gara ko sallallahu كما تقول aywa هؤلاء. aga be chogodi aw be mun fon nunna قال أبو بكر karamuke ko somo de fulen yo bolode ala gara yere ka somo bala ha ka ko do de ala gara ko hakilla nyini قال أبو بكر abagari ko ya ala kira أهلك nunyi ga mogodi iga somo do iga qabla mogodo وتوب عليهم ne ko yiye utoy adola ala be tuwo mina ukan وخذ منهم فداء e kuma boli mina ula يكون لنا o bi ke قوة. se anye kafiru kan قال عمر umaru ko يا رسول الله ni ko cin ala kira كذبوك ma folo folo min ye ma to ban ela o ye nunde o yi ngalontigiya أخرجوك o ma maya jatimina o ma sinji jatimina o ma horonya o ma ke horonye قدمهم ندر ها؟ وأناقهم o yi ngalontigiya ugu nyimba nyini ki fadi o yi labo i fasola fo non de labana ga hinela jama dugubere mo hine be mbilema e kan ka nunu ndege ka mo to waju a be faga ka beta cha ما كان علي من عقيد ago ujira ublanye nyam ordu dama dron ambu ngolo ko si sisansa amar be ga ni fo wire sirlen global ago makini aliyan min aqil fa yadrib unuqa ato aliyuka aqil kantige bala parce que ali na aqil be bora kono gele be bora ma kele de la ni ñoo fa ba fe ngorto law wa makin hamza min abbas ابن عباس يضرب عنقهم ato hamzatu o ka abbas kantige إن ولا. هؤلاء أئمة الكفر parce que ni qabila wore ya kantige abi digawla na yere ñoo kantige ma ban ay kuma folo ala kira yere ka sokono mogode ay kuma folo ru yere de la ko ko kantige mais a jere fo akuma ngolo wa giringa chere naam إن أيا. هؤلاء أئمة akon nun de kafir nyamawi قال ابن رواحة bada yala ko facar bi man khalfaw maw cari ni o ye minu mina ko fi o ayende do re nin de e folo minu mina e be kore dawlu kan ko so ko o be ke sawe to bi sira nyego naam قال ابن رواحة abana rawata ko انظر واديا كثير ako kandigeli ko asmala ko a folo ndo laje folo min lo ka cha أدخلهم abinga cha ثم عذرهم igatu blay ثم عذرهم anga dadu ukan to sumai فسكت رسول الله صلى الله عليه anga beji ala gara idade sallallahu alaihi wasallam amu jabi وسلم ثم دخل ko fe ala gara dona du قال kono الناس modo ko يأخذ ka be mina lige ni umar ko kumai وقال الناس dogo ka be mina lige ni rawada denga kumai ثم قال lore ko nyana ko atna mina lige na bugar tay nam وقال إن الله ko be ala gara bora sallallahu alaihi wasallam إن الله لا ko ala يلد الرجال abe chedo dusugum magaya حتى تكون علينا من لبن fa biga magalembe kateme من لبن nonoga فاشد abe do dusugum ngeleya حتى تكون أشد fa biga gilalembe kateme faraga فإن مثلك in ñogona abubakari e bikum ibrahimu de تبعني فإنه agoni min tugurango o yendoyi ni min yinkuta e yafa bay e hine bay مثل عيسى ani isa ñogona agoni ñangata iga jondo ni yafaruma e setigi ye iga kiri benedo مثلك يا عمر e misaliya umaru مثل نوح e nuhu misaliya de ربي لا ako ala kana toliki dugulu ga kame kafiru la hali du jolala hatta fela kana to abefa ni musa ñogona مثل موسى ko ala tuseli ko kana folo kan iga sirli ko dusukunga limana ko kana jugu kono yede ثم قال رسول الله gasinga ko اليوم أنت ako aw goni
maasiti kisi awla bi awe kolode maasiti proto awla fo aka kuma boli nafolo di ni kuma boli nafolo masoro min bolo ambo kantike Umar yele misenenge ago ale tayma galasro kuma wale ko gon do ne kola ale tayngo ne mabo nam ko ako ala kira e fende kanu abagare min fo ko de jar ala kira afana kay ori kanyu ori nafaka bo sabu hera min bola jine lahara hera bola do yen che ngande kanyu نعم أخذ منهم الفداء أيكم أبولي من أولان هو عن كل واحد 20 أوقية وبلا جلينغا أوقي مواندي من ذهب كمن سنة دوغو أوقي بناني فأباسو أخذ منه أي أوقي بيسيغي من أولا ويا هرتاي أني أبال ما دين فلا أقلي بن أبي طالب النوفل بن الحارث أي بيسيغي من أولولا أخذ منهم وقت أياتر كلي واتي أي مغامنا لا فجملة ما زيمي مننا عليلا أبيبنا كمن بيسيغي ديما قال عمر مرغو ولما كان من دوغو جيلي نينانا نيدا رسول الله كرا أني أبو بكر صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن أبي بكر يبكيان وبالك كاسي يا رسول الله نغو والا كرا نكي باريا ابي منا وابي كاسي منا إني ترجع نيا دون كاسي كوني مفنا بي كاسي na magene kasu kunye refana ye nebe nyere ke kasi batu ye jako ala au ka kasi kama tabne au kasre ro fana bi kasi no nam ala gira go wonne bi kasi fende kama no bana min nanje nyogonye kabinu ko kuma boli minaina abate win ukalla dawa jiranela aga suruni nyinye jirido aga suru kira la sallam ayan jigina nga ala ma fako kuma boli minana ko ko sek go ka dabla de ay ñode fu nga nafa be kuma boli minana bada basu nga silama be lono de to bi ga sabe wi silama de men vidu me aljana ko nan ay nam hada min babi ni ay sur laga jigi ma kana amake nabi mai an yakuna asra nyana mina leunga ke lahu nabi mai mbolo hatta yusfina faga dana seli dege fagalila ila ardi dugolola turiduna arda dunya ko daminala amma ngai ga singa folo ga musalhaw kede kani mo mina ka ke duni yere kan ay I ko daminala ke mai kasobonde min mbolo ko de mo siranye de nam turiduna arda dunya aw be jina nafadi nyini wallahu aladum yuridu al-akhirata alebe lara nyini wallahu ala azizun se masado hakimun masakiri benendo la kitabun ni kitabu de gunde min allahi kabala yoro sabaqa ni okona tamassakum azabun la dhabakum bi aw magali nyonya bima fenna akhadtum nayo mina azimun noye la dhaba bay nyanga da gilimba kuma usurude bari amanyi akumanga mina nam ni ngon ni ngai tanno nam ay dumunige mimma kamini fenna alimtum la yo tonosuro halalan dagalenye tayyiban asunyale wattaqullaha ay siralanye inna allaha igadu ala ghafurun ya fa badu rahimun hine badu ya ayuhan nabiyyu ya nabi mai qul ikafo liman mauma fi aydikum numbaw bulo min al-asra min nyana min leuna ya'lamu allahu khayran ni ala hera don fi qulubikum aw du sugunna do ko min al-sara kalan sara do ko tenno be gele nasru ni ala bi hera do aw du sugunna yutikum ala bi awsum khayran hera bala mimma kadame venga ukhidha niyo mina minkum kamina awla yaghfir
ala biyafa لكم awma والله ala غفور yafa ba'du رحيم hini ba'du من يريد خيانتك nin kelen sa i ka dɔn k'a fɔ ko alakira sallallahu alaihi wasallam ɲɛnamamɛlɛ ninnu a ko nin jiginna abasi de la n'o ye kira bina kɛ mɔgɔ tan minnu y'a garanti k'a fɔ u bɛ maaw dumuni maa minnu bɔra Maka ka na Badiri ale b'olu la a dɔnni kama warijɛ awki 20 o tun b'a bolo kabini sanu yɛrɛ ko dogoyi awki 20 kabini sanu o tun b'a bolo tuma min n'u ye a minɛ a ɲɛnamamɛlɛlen u y'o minɛ a la a ye alakira kuma ɲɔgɔnya sallallahu alaihi wasallam ko a k'o jati a ka kuma bɔ nafolo la kira bana a ko kira a ko a ma fɛn kun do e bɔra n'a ye ni a ye yalasa i ni yɛrɛ dɛmɛ ni o ye anw kan an t'o t'i bolo de Abbasu ko e Muhammad e bɛ ne to n bɛ laban ka Qurayshi deli n si t'o la alakira ko sallallahu alaihi wasallam o la sanu bɛ min sanu min ni e y'a a kalifa Ummul Fadli ma i bɔ waati ka bɔ Makan e ko a ma ko ne t'a dɔn fɛn min bɛ n sɔrɔ nka nin taama in na naam ko ni ko dɔ ye n sɔrɔ nin nafolo in bɛ e ye ani Abdullahi ani Ubaidillahi ani Fadli Abbasu ko subhaya wa mun de ye laduniya n balimakɛ den walasi nin maaden nin kelen ni galama koyi ne y'a d'a ma su dibi de la n kelen n'a kelen maa si m'a ye ni Ala tɛ a ko wa Ala min y'a ye o de y'a fɔ ne a ko Abbasu ko ale bi seedeya ale seedeyara ko la ilaha foyi tɛ batu tiɲɛ kan illallahu fo Ala kelen pe mi seedeya ko Muhammadu o ye a ka kira ye wallahi e tiɲɛ fɔla de i tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de fɔ n ye a ye a balimakɛ den fila a y'olu ɲamariya n'o ye Aqil ye ni Nawfal ibn Hafsi a ko a ye silamɛya koyi nin koyi n den nkalon ye bilen dɛ olu silamɛyara naam bisimilahi n'o ye ka ɲɛnama minɛlen ninnu n'o ye ka janfa de laɲini a b'a to ye Ala janfa ka ko ninnu ye Ala ye basigili kɛ kabini o la Badiri dɔn na n'o dɔw minɛna dɔw fagara yɛrɛ Ala dɔnnikɛla dɔ n'a ka danfɛnw ye masakiri bɛnnen don a ka baaraw la mɔgɔ minnu n'olu limaniyara k'u sigiyɔrɔw bila ka jihadu kɛ u ka nafolo n'u ka nafolow ye an'u yɛrɛbakun ye Ala ka sira dɛmɛni na ani mɔgɔ minnu n'u ye kira ka fungatu yɛrɛw ma ka kira dɛmɛ lansaru ye fɔlɔ ye muhajirinaw ye a ko mankutu ɲumantigiw olu dɔ ye dɔ bisilibagaw ye dɛmɛ na ani tiɲɛw la mansugu ye tiɲɛ ko ye mansugu ye maa minnu n'olu limaniyara k'o m'o sigiyɔrɔw bila maa min foyi tɛ aw ye kabini olu ka besili koɲɛw la fo k'o sigiyɔrɔw bila tiɲɛ ko ɲɛ mansugu ye n'u y'aw dɛmɛ ɲini diinɛ la dɛmɛ bɛ aw kan o n'a y'a sɔrɔ o bɛ k'a ɲini maaw de kan ni layidu gɛlɛn bɛ aw cɛ a n'olu cɛ ka n'u dɛmɛ dɛ Ala
بشير yeri bado بما ni fenye تعملون na bo bara والذين maminu كفروا no lu kafriara بعضهم lu doye أولياء بعض do besili bawe demenna ani china إلا أن تفعلوا nama o besili konyonge katika kafiru la katuku silamaula تكن فتنة fitina babina ke في الأرض dukolola وفساد ani cheni kabirun no gabon الذين bari fanga bidi kafirama kasalama yalafu odun te wolo ni nyumai ola silamun ku wasado nyokona ku jigida nyokonka ukake boloke lenye ojuguka ngani silamu yore chechana ka uche fara ka balawuli unu nyokonche uti nyokon ganfo agumana mati nyedo akoto labilengoi silamu yore dama ni awa kele yere ni atla sabai iba suro fla bebe silamu yore dama ni nyokonche silamu ka kele ni atla sabai afla bebe yore ni nyokonche 20 millions ni milliards do kele ga mina unna ka silamu kele nai ko debi senasan aw bismillah والذين ma minun آمنوا nalo liman yara وهاجروا ni yusugiru bla وجاهدوا ni jihadu ke في سبيل الله ala ga dina demenina والذين ani mu'minu آووا ni kira ka fungatu yeruma ونصروا ka kira deme أولئك o ma ngutu nyumantigu هم ulu tigi de المؤمنون nimena jonye حقا cinye yere nyama لهم مغفرة ya babolu ye ورزق ani gersege كريم no kai والذين maminu آمنوا no liman yara من بعد nunun demenengo komba nun demenengo وهاجروا ani ufanu sigero bla ko sayna وجاهدوا ijadu ke معكم kafarawga أولئك igado ko olu منكم lu yaudo ye أولو sinji الألباب dungeu بعضهم ulu do ye ulu do أولى de kakan be baadi ni do cintalla في كتاب ala الله kitabu kono إن me الله lawil mahfuz ala عليم don gelado kulli shay'in ni fembela jelenye